Toughest call on this one for other countries. Moscow ye kunnafonidila Evan Garkovich ana Amerikɛn ɲɔgɔn Paul Whelan hɔrɔnya jamana caman ka bɛnkan dɔ kɔnɔ min ye mɔgɔ 12 ɲɔgɔn hɔrɔnya. Ameriki fasoden 3 minnu hɔrɔnlen do olu sera sufɛla la sɔrɔdasi kulu fiɲɛ kɛnɛ dɔ la Washington kɔ kan. U ka denbayaw jamanakuntigi Joe Biden ani jamanakuntigi dankan Kamala Harris y'u fo u ye ja ta n'u somɔgɔw ye n'u teriw ye ka Biden ni Harris minɛ k'u kanubaga o gosi u kɔ la ani ka bisu k'u la. Waati dɔ la Biden ye drapeau médaille laman di Paul Whelan ma ka bɔ a yɛrɛ ka fini la. Jamanakuntigi Joe Biden y'a jira. My job is to make sure, number one, they don't get them. If they do, we get them back. Ko kabako don ka Ameriki hɔrɔnyalen bisimila ka segin Ameriki dugukolo kan. Jamanakuntigi dankan Kamala Harris ye bɛnkan nin wele ko seereya damadɔ min b'a jira ko jamanakuntigi ka sɔrɔ min bɛ ciden juruya fanga faamuya. Sanfɛ wasabulon républicains ye foli kɛ a kunnafoniw la nga u bɛ a jira fana ko nin bɛnkan ye hakɛba ye Ameriki jamana ma. Jamanakuntigi Joe Biden ye tanunu kɛ kumaɲɔgɔnya minnu kɛra sababu ye ka Ameriki fasoden 4 lase u ka so ka bɔ Russie la jamana kasola. Alamisa don ka kɛ ciden juru wale ye. Alamisa don ɲɔgɔn falen nin kɛra ka tugu bɛnkan dɔ kɔ min kɛra san 2022 décembre kalo la min ye WNBA o dolo Brittany Griner lasegin Ameriki jamana na ka kɛɲɛ ni marifa feerela tɔgɔ jugu Victor Bout ye. O kɔnɔna la Russie ye a yɛrɛ ka jamanadenw bilali sɔrɔ minnu jalakilen do kojugubaw dɔ la tile biyanfan fɛ kasoden kɔrɔ minnu seginna ka na. Jamanakuntigi Vladimir Putin ye kasoladen kɔrɔ kunbɛn Moscow Vnukovo pankuru bɔnda kɛnɛ kan u jigilen ka bɔ pankuru kɔnɔ. Putin tora jɔlen a pankuru bɔda jigisɛn na ani k'u kelen bɛɛ fo waati kunkurunin dɔ kɔnɔ.